Ok, ayiwa Bobo an bɛ don ɲininkali kɔnɔ directement an ka président de la transition n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta a ye Diomaye Faye a y'ale espoir di an y'a mɛn fana k'a taara Burkina Diomaye ka visite AES jamanaw kɔnɔna na i b'a ye cogo di i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan. An bɛ foli lase son excellence ma colonel Assimi Goïta a ye baara min kɛ nin ye k'a fɔ ko c'est un président Diomaye tun bɛ fɛ ka na cogo min na a kun tɛ se ka mun sɔn Diomaye tun bɛ fɛ ka na a mɛnna bon i b'a ye k'a fɔ Diomaye ni a ka premier ministre n'o ye comment il s'appelle encore Sonko de tun kan ka na mais maintenant u y'ale ma kɛ Diomaye ye mais Diomaye tun kan ka na ni ci min ye n ye jateminɛ kɛ tubabu ka renseignement caman y'a jira Diomaye la ala kana i ci k'a bɔ i da kuma min b'i kɔnɔ k'a fɔ ala kana i ci k'a bɔ i da parce que nakunba tun ye saba ye nakunba fɔlɔ ye min ye CEDEAO ko filanan ye min ye Mali ni Mauritanie frontière ko parce que i b'a ye k'a fɔ chevauchement minnu bɛ yen dossier minnu taara coup de la haie la ni an ye ONU saisi par rapport à tout ça i b'a ye k'a fɔ Sénégal parti dɔ bɛ yen o concerné don a la i b'a ye k'a fɔ carte in yɛrɛ bɛ yen buwakɛyɔrɔ dɔ fana bɛ yen o fana concerné don carte in fana la mɔgɔw ka carte in kɛ Mauritanie dɔrɔn ye n'i ye carte in ta k'a lajɛ une fois que n'ala ye Mauritanie ta nɔgɔya an ye on suppose que Mali bɛ wuli a ka fɛn min territoire perdu bɛɛ nɔfɛ donc kuma la a kelen n'a fɔ i b'a ye k'a fɔ kuma la surunya la n'ala ma jisuma k'a ko fila CEDEAO ni AES tɛ kisi ɲɔgɔn ma non parce que u bɛ k'a fɔ AES kelen tɛ kɛlɛ kɛ bilen fo mɔgɔw ka sɔn o ma ni AES kelen o kelen n'a b'a ni dugu wɛrɛ cɛ AES dugu kelen n'a b'a ni dugu wɛrɛ cɛ a kelen fɔ a bɛ AES dugu bɛɛ de ni o dugu ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw ɲɛ tɛ o enjeu in yɔrɔ la bon bi bi in na Mali déterminé don cogo min na yɔrɔ min dun ni Mali b'a nɔfɛ yɔrɔ min bɛ tali kɛ Mali ani Sénégal ale ni Mauritanie frontière de la bon i bɛna ye k'a fɔ fɛn min don fo Mauritanie ni Sénégal ka ɲɔgɔn kan fɔ kosɛbɛ donc Diomaye Faye kun kan ka na nali min na n'a kun kan ka Sonko bila ka na a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ f'ale yɛrɛ ka na parce que mission min tun b'a bolo a tɛ se ka kɛ parce que président kɔrɔba ninnu y'a dɔn olu girira olu kuma ɲɔgɔn tɛ AES kɔnɔ i tɛ se ka kuma bi Alassane tɛ se ka fɔ k'a bɛ kuma bi Ibrahim fɛ tu t'a la saraka t'a la Ibrahim ka jamana kɔnɔna la daloya bɛɛ sɔrɔla k'a fɔ Alassane ni muru ni marifa di mɔgɔw ma ka don Burkina kɔnɔna la Mali ta 49 mercenaires an y'o minɛ yan hali n'a y'a sɔrɔ u taara n'u ye Togo ka t'u ka tenni falen parce que an ye mercenaires minnu minɛ pour que ka yira k'a fɔ ko mercenaires don avion taara Togo fɔlɔ de ka mɔgɔw falen ka sɔrɔ ka taa n'u ye Côte d'Ivoire ni mɔgɔ caman tɛna nin yɔrɔ faamuya n b'a expliquer avion taara n'u ye Togo Côte d'Ivoire sɔrɔsi minnu bɛ yen olu ka sɔrɔ k'u kosɛbɛ k'u échanger donc maintenant mercenaires ninnu ka t'u ka sira fɛ Ivoirien sɔrɔsi kelen kelenni minnu b'a la muso kelen b'a la ale yɛrɛ bilala yɔrɔ ma dɔrɔn a ye mobili kura kelen san muso min b'a la a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Awa Bagayogo ale yɛrɛ kun a bɛ Chine voyage de kɛ comme sɔrɔsi don mais a bɛ Chine voyage kɛ ale yɛrɛ taara dɔrɔn a ye mobili kelen san donc mobili minnu b'a dɔn olu tulo bɛ ne la k'a fɔ k'a ye mobili kelen san magasin fɛnɛ tun b'a bolo sugu la a jamais waa mara bɔ a kɛ sugu la donc mɔgɔ minnu don sɔrɔsiw tɛ business kɛlaw de kun don ka na mɔgɔ ka jamana envahi bɛɛ bɛ Alassane dɔn ye sous région kɔnɔ o tɛ i bɛ Alassane fɛ o tɛ i tɛ Alassane fɛ i b'a mɛn kuma bɛ Alassane de ka sɔrɔsi bɛ mɔgɔw ka yɔrɔ la n'a b'a fɔ k'a filila territoire la a b'a f'i ye ko a kun nana ci dɔ la chaque fois i bɛ taa sɔrɔ fili b'ale de fan fɛ donc bi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Diomaye Faye a nana a bɛ ka baara min baara kɛ a ka baara de don an ka bonya kan ka se wali président bɛɛ ma mais kuma min tun b'a da ka na a kun tɛ se ka na n'o kuma ye fo ka bɔ a da o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'o kun ye CEDEAO ko ye ala y'a kɛ o bɔra a da o tɛ se ka kɛ CEDEAO tɛ se ka anw lasegin mais n'i ko i tɛ jɔnya fɛ i tɛ se ka sigi jɔnya tɔn na tu t'o la saraka t'o la maa si den kelen tɛ se ka anw lasigi CEDEAO kɔnɔ n'a ye CEDEAO ja a ka terine ta ni san kelen dafara a b'an ka notification d'a ma an bɛ bɔ il va nous donner maintenant notre notification de retrait donc an bɛ bɔ foyi t'a la komi san kelen de b'i bolo n'i ko k'i tɛ CEDEAO la i bɛ san kelen de kɔnɔ k'i sigi donc CEDEAO bɛ sɛgɛn nin négociation in bɛɛ la a bɛ sɛgɛn nin bɛɛ la wa ni Mali bɔra CEDEAO la ni Mali ni Burkina Niger bɔra CEDEAO la don min na CEDEAO ko bannen parce que géographiquement n'i y'a daminɛ géostratégiquement CEDEAO tɛ se ka exister parce que ni dugu saba de bɛ camancɛ la donc a ka gɛlɛn mɔgɔw bɛ k'a ta bolo min na a ka gɛlɛn filanan ye mun ye ani Mauritanie frontière in na donc ale da tɛ se ka don o kuma la maa se ka fɔ Mali ma k'i bɛ pigini bɔ an ka fɛn na i nana i ka kuma fɔ a fɔra a banna a fɔra a banna an ka foli b'u bɛɛ ye mais a bɛ laban anw ta ma
parce que le peuple sénégalais, le peuple malien, coup d'état côté faux côté mais Jonia Bana ni peuple nous connaît avant quoi. Niger, Afrique est éveillé, vous savez, on a fait une prise de conscience, il y a eu un éveil de conscience. Il y a une révolution africaine. L'Afrique ne veut plus être recolonisée. Faut Européens qu'on le don ou qu'on a, car donc à faut Afrique m'en faut être Europe là tout. Après 70 ans, 70 ans maintenant, sans biolo maintenant ni boka bina, farafina m'en faut être fragile. Faut na kara ande munumbe nous ma digi barala. O tcha ko yadeu. Et o la ka sori faté son barama avec la poste sur la politique ça fait donc défendre on faut de façon. Donc on le va faut nous en to buda amakata. O lu mo be ni no ani de la quoi. Sono de munumbe la mona lampana ka moni min galama la ka bla nyon koro. Don de la sourbe ka la sourbe de la tâche on ma koron sans suivre ko du. Galabe mun kauna. An bɛɛ bɔra quartier kɔrɔdenw de don an bɛ esiba kalama fantanden kɔrɔbaw de gɛlɛya tɛ foyi k'anw na i bɛ se k'a fɔ de don ka wusa i ma i b'i munumunu dɔɔni mais gɛlɛya âge donc k'a fɔ bɛɛ ye dɔrɔn ni kɛlɛ kelen ma ni maa si tɛ se ka anw bali k'an tɛ an ka zone nɔfɛ et on est accompagné aussi par nos pays membres de la CEDEAO de l'AES. C'est la raison pour laquelle force dɔ bilalen don k'a fɔ ko nakatale n'i ye force de la force là est composée ou bien entraînement na Niger. ASC ka force spéciale B ou bien entraînement na Niger. Déjà après ASC bala ka 30 000 hommes ko fara ɲɔgɔn kan o kan fana kan ka jɔ. Kɔsa in na ASC vient de recevoir o tɛ Mali kelen ta ye, o tɛ Niger kelen ta ye, o tɛ Burkina kelen ta ye. An bɛɛ jɛra ka à peu près 800 blindés an bɔra k'o de sɔrɔ. 800 blindés an bɔra k'o de sɔrɔ sisan. ASC jamana saba 800 blindés. Bi na l'ASC est 1000 fois plus équipé que la CEDEAO militairement. L'AES est 1000 fois mieux équipée que toute la zone de la CEDEAO. Wallahi, la CEDEAO bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Bi n tɛ kunun nana n bɛ ka bi de f'i ye. Donc fɛn min don a tɛ kɔrɔbɔ yɛrɛ. Bi na cɛ kelen dugu kelen bɛ ka terroriste kɛlɛ yɛrɛ n'a yɛrɛ ka propre moyen n'a yɛrɛ ka propre armée. I b'a dɔn Biribi bɛ combat kɔnɔ i bɛ expérience de sɔrɔ. N'i y'a ye bi Tchad dispose d'une armée aguerrie parce que Bandazou mankan de Tchad kɔgɔ. Mais Tchad pilote folo en 1981-82 où pilote folo où formé la Mali avion là les MiG-21 du Mali Tchad formé là donc mɔgɔ bi pigini u bɛ sɛgɛn nin kuma in bɛɛ la a nana kun min an ka foli ba ye a nana adamadenya min an ka foli ba ye ci min n'anw bɛ k'a kɔnɔ a ye ci fɔli to yen o diyara an ye a y'an bonya an y'a bonya parce que bonya de don souveraineté ça fait anw ka décision tɛ discuter mɔgɔ fɛ. An ka décision tɛ discuter mɔgɔ fɛ o tɛ yen o mɔgɔ tɛ CEDEAO kɔnɔ walahi min bɛ se ka ni président saba lase k'i b'a bɔ i da ni mɔgɔ min sara au contraire an bɛ ka CEDEAO dugu yɛrɛ démarcher ka na AES kɔnɔna la. Au contraire il y a 3 pays membres de la CEDEAO qui négocient leur adhésion. Et puis il y a 2 volets dans l'AES. Il y a le volet militaire, il y a l'alliance militaire, il y a le volet économique. Donc dugu caman bɛ fɛ ka don volet économique la AES kɔnɔna la. Donc minnu bɛ ka kuma u ka taa kuma kɔrɔ ɲini u k'a faamuya. On est Sénégal partenaire potentiel. En 2021, nous, on a fait à peu près Donimita Sénégal 3 500 000 tonnes. 2021-2020. Donc, on est Sénégal partenaire. Kokodjimbe Sénégal, Mali, de parce que Mali qui fait frontière avec le Sénégal, mais qui n'a pas de débouché à la mer. Donc, on est potentiellement, on a barca douanière la drone quoi. On a barca douanière la. Moi, le président est content au boulot. Donc, bi, comment m'y n'a fort? Tout à la sarakata la bi Mauritanie est armée on a nous force spéciale ou une armée en refait bi mais c'est qu'à depuis semaine terminée maintenant mouvement on fait bien yelengata donc avec la mima mota donc mais on bat donc qu'à fort en bella benino fait nos ni riche fait de terminer kala ja kosaina riche bora ko navire base navale fla créé entre vers le côté ouest de l'Algérie on en a accosté qu'on reta là Mindo, nous tenons à dévoiler. Donc, bébé qui préparait fin d'oka. Fin d'oka Sénat. Soit fin en bas qui est règlement pacifique. On veut son combat parce que il n'y a pas de gouvernement en rond de fort. Bêta non fait. Je m'ai fait d'assurer ma vie. Fédération Mali Sénégal. Sénégal ils se m'abordent à Mali là. Donc, il y a une relation circulaire, il y a une relation fraternelle entre nous. Au bien, Kabiri Koumadja, ou au Teouli, ou au bien quoi. Wambo toboto mais ni fait min fleni ni fait min fleni sauf nous on est à peu près qu'à fond on y kono on y rotala ni on y au fond y a pas de problème mais on est se ko boada
carte bɛ ONU bolo ONU b'o dɔn ONU seko ba ni kuma in ŋunuga bɛ sen na ko in bɛ ka wuli bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a la mais France yɛrɛ ma kuma ko in kan parce que France b'a dɔn hali France kɛmɛ tɛ se ka anw lasegin u tɛ se tu sais que tubabula jɔra galon de kan donc vraiment k'a f'i ɲɛna Diomaye Faye ka bi nali a bɛ tali kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de kan k'a f'i ye kun nana nakun min na a y'a bɔ a ma a diyara n ye et puis c'est tout. Voilà. Ko a ka nali kɔnɔna na mɔgɔ dɔw ye jateminɛw kɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko ni président min na d'habitude mɔgɔ bɛ bɔ ka gudɔrɔn dɔw fan bɛɛ lajɛlen fa ko o ma ye bi ta in na i b'o qualité ka kɛ jumɛn de bɛ yen nɔ. Tu sais que diɲɛlatigɛ ye wagati de ne dilan k'a fɔ aw ye yan a kana aw jigi da wali président k'a ka jamana jɔli la n y'a fɔ aw ye a fɛnɛ depuis u sigidon n'a y'aw jigi da aw yɛrɛ kan dugu dɔw bɛ yen olu ye tubabu tiɲɛ de fo ka taa diɲɛ wuli donc olu ye tubabu ta de ye quoi ni mɔgɔ min y'a fɔ a ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛna ka na Macky Sall battu tɛ nɔgɔya la avec tel score a ka gɛlɛn mais maliyɛn ka politique maliyɛn da ka di mɔgɔ la mais an ka wali président ka ko to ye an ka ɲɛsin an yɛrɛ ta ma i ye ɲininka nana kun min na n ye n da don la k'o f'i ɲɛna mɔgɔ n'i ka président bonya i bɛ wari ta bonya i ka président bonya b'i bolo cogo min na i bɛ wali président fɛnɛ bonya ten donc n bɛ dan n yɛrɛ ka président ta ma. Ayiwa Bubu a ɲininkara fɛn min ye CEDEAO ko ye journaliste fɛ ko Mali ka position min ye k'ale y'o faamuya ko ni Ala sɔnna a ma ko sigi ka ko bɛna to sen na ko min ka jugu ko ni aw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ni problème bɛ ko n'aw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ k'o de ka jugu ko mais ko a y'an ka président k'a y'a lamɛn a fɛla ye min ye a y'o fɛnɛ faamuya ko ni Ala sɔnna a ma ko sigi ka ko bɛ to sen na yala i b'o bila minɛ jumɛn. Mais ni mɔgɔ min kun y'aw fɔ aw ye ko ninnu ka discours de campagne k'a fɔ ko ninnu de bɛna kɛ médiateur ye ko ka CEDEAO renforcer a kuma ko nkalon don. Les discours qu'ils ont tenus pendant la campagne ni kun y'a fɔ aw ye ko ninnu ka baara fɔlɔ tɛna ɲɛsin Sénégal ma ka Sénégal redresser ka Sénégal dossier bilan ta ka Sénégal jeunes bɛ sa kɔgɔji kan u bɛ taa bateau fɛ ka taa fɛn kan k'u bɛna bɔ nin bɛɛ kɔnɔ ko k'u ɲɛsin CEDEAO ko de ma depuis u nana u ɲɛsinnen don CEDEAO ko de la aw kuma ko nkalon don ni kun ye nin fɔ aw y'a kuma ko nkalon don donc ale tɛna se ka a ma CEDEAO kuma fɔ a ko a nakun to ye ne tɛna se k'i ka kuma in discuter parce que a yɛrɛ ko k'a nakun to ye a nakun to ye wa a tɛ se k'o fɔ Asimi parce que Asimi t'i reçoit bara ni min nakun fɔ wa a tɛ bɔ o cadre kɔnɔ mɔgɔ taar'i kunbɛn o mɔgɔ ma t'i kunbɛn o bɛɛ ye fɛn wɛrɛ voilà. Ayiwa Bubu an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa gouvernement civil ko kuma min fɔra ko liste bɔra mais ko kura bɔra a kɔnɔna na ko kura jumɛn don i bɛ se ka jumɛn fɔ maliyɛnw ye u bɛ se ka jumɛn faamu. Bon n'i ko ko kura bɔra a kɔnɔ i bɛ ko kura de fɔ ne ye n'o tɛ ne tɛ se k'o faamu. Ko kura ma bɔ a kɔnɔ ko bɛ niveau jumɛn na. Ko jumɛn. Gouvernement civil ko kuma min fɔra n'a sigira ni liste k'u bɛna liste bila n t'a dɔn n'i ye liste sɔrɔ n'i bɛ se ka mɔgɔw fɔ an ye mɔgɔ minnu bɛ liste kɔnɔna na. E de bɛ liste labɔ ka mɔgɔw fɔ ne kan ne b'a mɔgɔ dɔn liste bɛ ne bolo n'i kɔni nana ayi n'i bɛna mɔgɔ kɔni ɲininka kɔni e de bɛna n'i ka question n'i ka mɔgɔw ye ka taa liste bɛ ne bolo mɔgɔw. Gouvernement civil min sigira a liste i bɛ se ka a mɔgɔ fɔ an ye wa. Gouvernement civil mun sigira a mɔgɔw bɛ yan donc n'i ko k'a ɲɛfina n b'u ɲɛfina a présent ye n m'a dɔn ko Mamadou fɛn dɔ Touré a présent o ye a premier ministre o ye fɛn min ye a premier ministre ye comment il s'appelle là Mohamed Chérif Kone a premier ministre y'o ye donc k'o de kɛra a premier ministre ye donc a ministre de la défense et de la protection et des sports wa m'a dɔn quoi donc o kɛra fɛn yɛrɛ o kɛra jɔn ye je ne sais pas ɲɛto yɛrɛ la bon maintenant vice premier ministre o kɛra madame Sadio Kanté ministre de la communication ale de kɛra ministre de la communication de l'énergie et de l'environnement donc n'o bɔra yan Mohamed Ag Aïmedou ni min tɔgɔ kalan yan k'a fɔ ko sema mɔgɔw ka mɔgɔ dilen don donc o ye o ka fanfɛla ye n'o bɔra i bɛna monsieur Ousmane Salif Traoré la ale ye ministre de l'intérieur et de la justice et intérieur jumɛn aw yɛrɛ bɛ exil la e ko ministre de l'intérieur o intérieur yɔrɔ jumɛn donc aw yɛrɛ bɛ kɔfɛ nin yɛrɛ ministère façon man ka créer n'a y'a sɔrɔ sérieux b'aw la yɛrɛ donc n'o bɔra yen fɛn min ye madame Aïcha Walet Mohamed Issa donc o ye ministre du développement social et éducation primaire donc o y'o ye plus maintenant monsieur Fousseni Faye o ye ministre de l'économie et de la formation de la recherche ministre de l'armée ko bɛ dogo la n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ ko bɛ dogo la ko ye secret donc gouvernement min yɛrɛ la portefeuille dɔ ye secret i yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ ko nin ye tubabuw tigɛra i b'a dɔn u tigɛra ni mɔgɔ ninnu na quoi k'a dɔn k'a fɔ ninnu yɛrɛ t'u yɛrɛ kalama
et puis mɔgɔ tɔgɔ bɛ na ni min tɛ terroriste ye et c'est b'a kalama moralité t'o la maa tɔgɔ b'a la a bɛɛ ye sɛdɛ parce que gouvernement min don c'est composé sema mɔgɔw minnu sigilen don Mauritanie olu ni Mali maa dɔw bɛ yen enquête démocratique kɛra mun kan k'a fɔ ko maa minnu don u bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma o mɔgɔw de don mais misali d'i ma Sadio Morel Kanté mɔgɔ b'a ko Sadio Morel Kanté i ma segin n'a tɔgɔ yɛrɛ kan Sadio Kanté de don Morel mun filɛ nin ye a kun fulen don tubabukɛ min ma o de kun tɔgɔ ko Morel i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ bangera Congo donc a ye fa ye malien donc i bɛna ye k'a fɔ fa in n'a a bilala ɲɔgɔn na ni ɲɔgɔnna ko gɛlɛnw de la ni n'a ɲɔgɔnna action de y'a gɛn ka bɔ Congo u y'a expulsé Congokaw fana y'a gɛn ni ɲɔgɔn la i da don olu ka gouvernement ko ni fɛnw de la dugu ɲagami na olu y'a yira k'a fɔ ko bon k'i ye malien de u y'a expulsé en 2014 donc a nana Mali la o la a nalen Mali la o la donc yɔrɔ bɛɛ bɛ bɛn a nana don i bɛ ka fanga la i bɛ ka fanga haine de b'ale la après de ani tubabukɛ ye ɲɔgɔn dɔn o de ye Morel ye donc a tɔgɔ nana da Sadio Morel Kanté après tubabukɛ nana ban ka den kelen t'u ni ɲɔgɔn cɛ donc a yɛrɛ seginna tugun ka taa France ye papier tɛ nin bolo a tun bɛ Sénégal ko BBC ka représentant Omar Mounou je sais pas donc a bila i kunna malien a yɛrɛ ye malien nationalité in i bɛ se k'i bɛ ka tile la a y'a sɔrɔ mais a bila i kunna Mali tintin na tɛ foyi dɔn Mali la c'est pour ça tubabu ka service de renseignement bɛ renseigner de jɔn bɛ se ka ka jamana fɛ jɔn mago t'a ka jamana la maa tɔgɔ bɛ na ni min tɛ terroriste ni min tɛ mouvement armé a bila i kunna ko o tɛ o mɔgɔ foyi ta ka faso la minnu tɔgɔ b'a kɔnɔ an fanfɛ mɔgɔw la bi n'o bɔra i bɛ k'a fɔ premier ministre bɛ jɔn bolo Mohamed Cherif Kone ni Mohamed Cherif Kone fɔra mɔgɔ b'a fɔ ko non ko magistrat kɔrɔ ko magistrat mun bɛ Mohamed Cherif yɛrɛ filɛ nin ye n'a fɔra ko magistrat kɔrɔ magistraw b'a fɔ k'u bɛ ɲugun yɛrɛ la u kana ɲugun yɛrɛ la parce que n'a fɔra ko magistrat dɔ de ka ye k'a fɔ k'o de yera gouvernement parallèle composé par des terroristes par des narcotrafiquants par des hommes armés k'a fɔ k'o yer'o ɲɛma a bɛ magistrat bɛɛ maloya magistraw kana maloya parce que magistraw b'a dɔn bɛɛ bɛ Mohamed Cherif dɔn k'a fɔ ni politique tɛ Mohamed Cherif kun kan ka gɛn k'a biri wagati min na depuis Amadou Toumani Touré ka waati Mohamed Cherif kun kan ka gɛn ka bɔ est-ce que b'a kalama magistrature la c'est un magistrat qui a peu de moralité mais cas fila dɔrɔn fina et j'assume mes propos n bɛ kuma mun fɔ j'assume mes propos et je suis prêt à répondre sauf n'a répliqué la n b'a papier bɔ k'a d'a ma il y a une écrit sur Mohamed Cherif Traoré k'a yira k'a fɔ moto minnu bɛ minɛ quand il était chef de parquet en commune 6 moto minnu bɛ minɛ moto kuma dɔ la i bɛ mɔgɔ minɛ k'a to moto dɔ kan i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw moto dɔw bɛ minɛ rafle la kuma dɔ la mɔgɔ dɔw bɛ minɛ k'u to moto dɔ kan hali wali moto don u bɛ moto ninnu bila sous scellé ka taa n'u ye tribunal la moto 13 Mohamed Cherif ye min na tunu Mohamed Cherif ye min na tunu donc il y a un écrit sur lui sur son comportement en tant que chef de parquet moto 13 ne de bɔra k'a ɲɛfɔ et je suis prêt à les répondre. Après, les indignes magistrats, juge de siège d'eau, oui, écrit kaka. K'a fɔ, mais ni misali kɛ cogo di? Moto ninnu filɛ, moto ninnu taara ye mɔgɔ minnu bolo fɛnɛ, musow b'a la. Musow y'a sɔrɔ cogo min na fɛnɛ, mais man k'o la parce que masama ɲɔgɔn don tɛna n da don o la. Muso ninnu y'a sɔrɔ cogo min. Donc, o moto ninnu bɛ yen, o ye k'a fɔ e nana cɛ un magistrat, un cordonnier. E bɛ mɔgɔw ka moto min bɛ sous scellé a bɛ tribunal kɔnɔ o moto bɛ se ka bɔ cogo di ko ka taa yɛrɛ sɔrɔ bolo yɛrɛ kan o ye kelen ye ka magistrat to Congo la en 2009 Mohamed Cherif était le seul magistrat min bɛ mɔgɔ bila ka taa kaso ka sɔrɔ mandat t'i la ne de y'a f'i ye yɔrɔ ni procureur ye mɔgɔ placé sous mandat a bila i kunna k'ale tɛ se k'i labɔ bilen ni procureur y'i placé sous mandat c'est fini. A bila i kunna ko jugement de bɛ kɛ k'i ka ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ pour que ani fɛn min ye détenu somɔgɔw ka bɛn a la a b'i bila ka taa kaso la kɔrɔ ale b'i sɛgɛn kasoba la de k'i ladon ka sɔrɔ mandat tɛ yen n'a ni somɔgɔw bɛnn'a la a b'i labɔ ka sɔrɔ juge t'a kalama mɔgɔ si t'a kalama mɔgɔ magistrat min y'o kɛ o ye Mohamed Cherif Kone de o fana sɛbɛnni fana kɛra a kan k'a bila ka taa a taara yɔrɔ min na n tɛn'o tigi tɔgɔ fɔ parce que a tigi tɛ balo la bilen a bilala ka taa ministère la k'a yɛrɛ k'a fɔ est-ce que nin magistrat ka kɛta yan comment se fait-il qu'il joue avec la liberté des gens e bɛ se k'a fɔ cogo di ka mandat ka mɔgɔ bila ka taa kaso b'a la ka sɔrɔ mandat tɛ i bila ka magistrat min b'o kɛ diɲɛ kɔnɔ nin tɛ politique kɛlɛ ye dɛ nin tɛ foyi ye dɛ nin ye ka to en pleine fonction quand il était chef de parquet en commune 6 il y a eu des cas comme ça jusqu'à 43 cas similaires
a ye mɔgɔ min bila ka taa n b'a ɲɛf'a ye n'a ko ko écrima ka kan n b'a a papier ça fɛn bɛɛ bɛ yan quoi bi bi in na fɛn bɛɛ ye sariyala ko de document bɛɛ bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen donc k'a yira k'a fɔ magistrat yɛrɛ maloyara ni comportement ye mais ni fɛn façon kɛra i bɛ ministère de écrit n'o y'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ jamana bɛ yɔrɔ min na politique ko de bɛ yen sen bɛ da kow kan donc k'a fɔ ko Assimi ye nin gɛn walayi bilayi Assimi ye nin gɛn ni kɔrɔ sɔrɔ c'est pour ça tubabu dossier min t'aw bolo tubabu ka service de renseignement renseigné an ka mɔgɔ bɛɛ kan mun bɛ sɔn min ma mun tɛ sɔn min ma n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna bi n'i y'a ye transition wuli k'a jɔ k'a fɔ ko bi k'a fɔ transition ma ko alhamdulilayi walahi ala ni Mali magistrat ala ni Mali magistrat walahi Mali magistrat bɛ fo mais fɛn fila dɔrɔn f'i ɲɛna a tigi tulo bɛ na fɛnɛ il y a un avocat de la place membre du barreau min de la ka syndicat wele k'a fɔ bon aw filɛ nin ye aw ye gouvernement ka aw ye Assimi ka ordonnance dɔ attaquer tribunal la et je suis prêt Sekaldi Marcel Sekaldi o bɛ mun Sekaldi kelen u y'an ka wari ta ka di min ma ko ka constitution sɛbɛn k'a fɔ ko Sekaldi ko ka il est prêt ka cour africaine des droits de l'homme ou bien ka cour de justice de la CEDEAO je ne sais pas saisi contre l'ordonnance de Assimi Mali magistrat ko non ko ça c'est entre nous les Maliens avocat mi y'u contacté a bɛ yan a tɔgɔ bɛ yan ninnu ma deli ka kɛ jamana in fɛ don kelen dangela a bɛɛ ni alaw n'a kɛrɛcɛw ma deli ka jamana in kanu fɛn fɛn ka d'u ye an ka to nin pipi papo in kɔnɔna la o t'a bannen dɛ magistraw ye grève laban min kɛ kɔsa in na transition kɔnɔ n'u ye préavis laban min baara kɛ f'u tila ka bɛn a la o don n b'a a syndicat tɔgɔ to dugu la walahi n b'a seereya ala ɲɛkɔrɔ n ka saratu tigɛ il y a un journaliste français o y'a tigi wele k'a f'a ye ko bon ko n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka donni d'a ma ko non ça c'est entre nous les Maliens les magistrats n'ont jamais voulu k'a fɔ ko transition déstabilisée sira si fɛ donc Mohamed Cherif fu mun filɛ nin k'o taara kɛ gouvernement parallèle premier ministre ye walahi magistrat a fɔra dama il n'a pas le comportement d'un bon magistrat ça fait quoi il n'a jamais été un bon magistrat mɔgɔ min bɛ se ka hadamaden bila ka taa kaso la sans mandat i bɛ se ka sɔn cogo di sans mandat ka tila k'a tigi labɔ n'a ye kuma fɛn fɛn a mɔgɔ bɛɛ bɛ yen dɛ a mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka plainte don ka mɔgɔ bila ka taa kaso la sans mandat ka tila k'a tigi labɔ ka sɔrɔ jugement tɛ juge t'a kalama foyi o ye dɔ ye filanan fɛnɛ tun ka tila ka hadamaden ka mandat da dɔw kan ka tila ka u lana ka tila ka mandat falsifier k'a sɛbɛn ko non détenu ne bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛɛ prévu ministre de la justice la a bɛɛ prévu bɛ yen n bɛ fɛn fɛn f'i ɲɛna a yɛrɛ b'a kalama ne b'a kalama donc n'o taara kɛ gouvernement parallèle premier ministre ye jamana contre la ko parce que k'ale gɛnna ka bɔ e kun kan ka gɛn ka bɔ magistrature la maintenant politicien ko dɔrɔn jamana tun bɛ politiciens bolo u b'u sen da fɛnw kan dɔw b'u kan dɔw b'u yɛrɛ bɛ kuma kojugu ne bɛ ka kuma min f'i ɲɛna n'a ɲɔgɔn kɛra i den na de b'a faamu n'ala y'i den ka liberté bɛn entre les mains des magistrats comme Cherif o don de b'a dɔn k'a fɔ ko justice ka di i bɛ se k'i jɔ bi wa Boumabel bɛ kuma bɛɛ fɔ a da ka bon Boumabel tɛ kuma fɛn fɛn dɔn parce que a b'a kɛ waliden na ou bien i fa b'a ɲɔgɔn situation kɔnɔ mais n'a ɲɔgɔn kɛra i t'a la don min na i b'a fɔ ko ouais i tɛ sariya dɔn fo ni don min n'i bɛ problème kɔnɔ i bɛ sariya nafa dɔn o de la donc Mohamed Cherif n'a jamais été un magistrat il n'a jamais été un bon magistrat, tu m'excuses. A froid dama de action ne kɛ min bɛ se ka qui est contraire aux éthiques et déontologie de la magistrature. Ça fait ni froid dama ma deli ka les magistrats quand on te dit magistrat, c'est un homme d'honneur. Magistrat, c'est le corps des hommes. Ça fait quoi? C'est n'afrima un magistrat, c'est un homme d'honneur. Magistrat est mami be abi ale be fɛn fɛn kɛ ala yɛrɛ bɔlen kɔ a la ale de be mais mɔgɔ min bɛ mɔgɔ mandat da ou bɛ ka taa des motos susciller i ni ala cɛ n'a fɔra ko chef de parquet bɛ taa moto ta ka moto alever fantan ka moto dɛsɛbagatɔw ka moto i bɛ taa sɔrɔ a tigi yɛrɛ bɛ kaso b'a la ka moto i bɔra fana ka sɔrɔ i ka moto fana talen don o tigilamɔgɔ dun bɛ ka mandat da dɔw kan ka fɔ ko zon don. Ok, et vous, donc, est-ce que c'est vous donner peu importe, l'enquête d'un obédé pas pour quelque appréciation n'a n'était pas fait fort là. Mais qu'à faudron, Niman, Ningana, c'est le gouvernement de Barakana Balmochila. C'est le gouvernement de Minga Ningana Balimalien Chila. Ça fait quoi, Befenge Minteni, Wallah Alibi, Abliou Kuna, Anna for a coach, le gouvernement Azawari Président Balala.
a kana bila émoté ni azawad mais mɔgɔ bɛ gouvernement kɔnɔna la n b'a bɛɛ fina comme temps b'a tɛ n bolo comme n kan ka taa fɛ sinon n b'a mɔgɔ bɛɛ fina a bɛɛ sema élément minnu b'a kɔnɔ an ka fanfɛ mɔgɔw bɔlen kɔ la c'est composé entre des apatrides et les membres de sema a bɛɛ o mɔgɔ kelenw de ne bɛ ka min fina n bɛ na n'o ye min b'a président la ko Amadou Touré jɔn don Touré m'a ɲɛ Mamadou Touré ou bien Amadou Touré di jɔn don il est parti en Suisse pour les études a ma kala laban e to ɲɛ b'a tɔw bɛ denjugu dɔn dɛ i ka jamana kɔnɔ tɔw de b'i ka denjugu enquête k'a mara n'a mɔgɔ b'a la don min a b'a utiliser k'a bila la min yɛrɛ kɛra gouvernement malien en exil président ye ale taara Suisse kalan de la a ma se ka kalan laban ani Suisse ka den dɔ kɛra ɲɔgɔn fɛ a ye den kelen sɔrɔ o fɛ pour que ka se ka papier sɔrɔ Suisse service de renseignement sɔn ka papier d'a ma donc a tora palon na dialogue la mais n k'ale de tun bɛ dialogue la o billahi a tun bɛ Touré tun bɛ dialogue la dialogue rapport bɛ yan o dialogue rapport bɛ ne kun yan Suisse dialogue rapport bɛ ne kun yan malien minnu bɛ olu de wulila k'u wada wala k'a fɔ heyi o b'a sɔrɔ k'a bɛ dialogue truffé ka manamanakanw sɛbɛn dialogue kɔnɔ olu y'a gɛn k'a labɔ donc o y'a sɔrɔ a ye ni projet in sɛbɛn Suisse ni France jɛra ka projet in financer parce que i b'a dɔn u bɛ balo tɔ wari la ils sont sans faire Mali cira Mali balo la ninnu ka foyi t'a la ninnu mɔgɔ foyi tɛ Mali la donc papier t'a bolo yɛrɛ Suisse donc u y'a bila nin baara in de la dɔrɔn n'a sɔrɔ u bɛ papier d'a ma a tɛna fɔ Sadio Morel Kanté papier t'a bolo n'i bilala nin na donc u bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma c'est des gens ninnu bɛ fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔ si kana fɔ k'i b'a fɔ nin hali tubabu yɛrɛ tigɛ n'o gouvernement façon na tubabu b'a kɛ dɔrɔn c'est pour mettre la pression sur la transition ou bien n'i bɛ arme di mɔgɔ ma ka don jamana kɔnɔ i bɛ se ka arme di ninnu ma parce que mɔgɔ minnu don ils sont prêts o jamana ci u sont prêts k'o jamana ne bɛ ka nin mɔgɔ fɛn fɛn filɛ papier t'a si bolo minnu yɛrɛ bɛ ka tɔ minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ exil la papier t'u si bolo e bɛ ko e bɛ exil la cogo di e bɛ exil la min e mɔgɔ min bɔra ka taa kalan na i sigilen don Suisse o y'o ye donc les trois autres là m'olu bila émission wɛrɛ m'olu fana sema mɔgɔ minnu b'a la m'olu fana décortiquer aw ye kelen ka na. ok mais Boubou sɔnni an ka bɔ ɲininkali kɔnɔna na an minnu sigilen bɛ Suisse malien de l'Est mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ yala olu ka miirina ye jumɛn ye. olu ko k'u bɛna bɔ ka communiqué kɛ k'u désolidariser ka bɔ ninnu na. Parce que c'est un projet financé par la France et la Suisse. Au lieu de faire un projet financé. Donc, on va donc, vous savez pas, France DGC renseigné dans un bec, John sont face au Chima, John sont face au Chilima. Les fonctionnaires qui sont prêts à vendre leur pays. Il va trouver un droit à la Jamana, attaque à Jamana fait. Nous devons trouver, il faut voir trouver un mot qui est à nous éliminer tout dans l'état. Atebekata. Ni bi ka jamana fɛ tɔ i ni tɔw bɛ se ka jɛ i bɛ tubabu nɔrɔ ni mɔgɔ la a y'a présidents lajɛ hali a cadres lajɛ a bɛɛ ye mɔgɔ qui sont prêts à vendre leur pays. Donc nous ye mɔgɔw di ninnu ka ko bɛ taa kana mɔgɔ tɔɔrɔ ninnu fɔradama ma deli ka kɛ ko sɛbɛlama kɛlɛ u tɛ foyi dɔn Maliko la et puis Mali bɛ ka taa sira min kan a tɛ ninnu arranger mais n bɛ misali d'i ma ɲinan an ye denmisɛnninw ye ka passer magistrature concours la ka tila ka passer greffier en chef concours la lanjuratɔw b'a la fantandenw b'a la bilayi bi deux jeunes auditeurs de justice u bɔra Bafo ka na ne fɛ yen baro la Boumabel an ye fantanden de an passera autorité de justice concours la Boumabel e ko fantan e ko transition sigilen ka fantandenw dɛmɛ i ye tiɲɛ de fɔ i b'a fɔ don min an kun bolo bi la k'i ta ye propagande de k'i ye kalakɔlɔkan fɔlɔ ye mais bi nous on est auditeur de justice on est en formation an nana i ka tiɲɛ segin ma ne bɔra ka taa sibi ka interview kɛ l'endroit ala y'a garisɛgɛ don ɲɛ l'endroit la mais ne y'a final la commission même de truc la commission la commission de l'examen même du concours de la magistrature là a été la cɛkɔrɔba b'a kunna un magistrat classe exceptionnelle un honnête magistrat o fantanden kelenw de bɛna a y'a sigi a ka lajɛ Mali bɛna kɛ cogo min na bilayi n'a bɛ den lankolon fɛn fɛn kunna k'i bɛ to mɔgɔ tɔɲɔ na fɛn i bɛ ko i ɲɛnama sigi ni min ye parce que kow bɛ ka yɛlɛma dɛ kow bɛ ka yɛlɛma bi kow bɛ ka yɛlɛma sini ni na ka Kasoge fo Kasoge de y'a kɛ sababu ye ni fantandenw dara la k'u bɛ se ka taa concours kɛ o fantanden kelen dɔw ye concours sɔrɔ fo siɲɛ 2 o t'a bana ka acte d'engagement d'i ma aw minnu passera greffier chef concours ale ni magistrature concours la acte d'engagement filɛ nin kelen ta sans pression n'i bɛ fɛ ka kɛ greffier en chef de ou bien n'i bɛ fɛ ka kɛ magistrat de kelen ta e ni Ala cɛ fɔlɔ nin kun bɛ kɛ an t'an da don kuma bɛɛ la dɛ sinon Fanta Sila a tɛmɛna dɛ Fanta Sila ale kun tɔrɔ maître Fanta Sila a kɛra ministre de la justice dans le temps ka tɛmɛ an b'a fo nin kɛnɛ kan n tɛna n da don kuma bɛɛ la mais bi images bɛ ka redorer vive la transition Ala ka barika don transition ne bɛ ka kuma minnu fɔ jogo min kun b'i la kunun n'i ye cɛ ye bi k'i ye cadre a kɛ bi
mɔgɔw t'an fɛ kunkɔrɔ t'a la dɛ an bɛ mɔgɔw jeli le kan wa n'ale y'an n'a bila don n'an ye nkalon tigɛ don min na ala b'an n'a bila o don n'i ye mɔgɔw ka nkalon tigɛ don o don ala bɛ ka barika don a tigi la i t'i yɛrɛ ɲininka buma bɛ le nkalon tigɛ la a tɛ tiɲɛ fɔ a don ta bɔ ta mais ala bɛ ka barika don ala bɛ ka layɛlɛ don o don ala bɛ ka buma bɛ layɛlɛ don o don e min bɛ ka kuma e k'i yɛrɛ ɲininka bani walayi bilayi ala de t'o ko tiɲɛ a ye maaw faw sen a ye mɔgɔw tɔɲɔ aw faw ye fɛn sugu bɛɛ kɛ zonkɔrɔw denw bɛ tɛmɛ sa kelen fɛ a ye taa denw kɛ tribunal la balimamaw bɛ ɲɔgɔn wele tribunal la cɛkɔrɔba sara olu kelen de ka du filɛ nin ye chinois bolo chambre de passé la a du kɔrɔba ninnu a ye taa minisiri kɔrɔw ni a waritigi kɔrɔw ka du lajɛ bi olu de filɛ nin ye bi denw bɛ tribunal la ala t'i sunɔgɔ cɛkɔrɔba bɛ kaburu kɔnɔ bi denw yɛrɛ hakili tɛ cɛkɔrɔba la o den kelenw de b'u jɔ anw ma bi wa ye nkalontigɛla a don ta bɔ ta RFI bɛ ka gɛn don o don ko nkalontigɛ Farantunga bɛ ka gɛn don o don ko nkalontigɛ Cheikh Daniel bɔra a sigiyɔrɔ la ka t'i sigi fo jamana wɛrɛ k'a bɛ nkalon tigɛ mais u yɛrɛ bolo olu ye tubabu ye u natalen don olu la a n'a cɛ kelen bi k'a bɛ ne ka kuma k'a bɛ wo bɔ ne ka kuma la don o don a bɛ ka ne nin ala bɛ ka ne layɛlɛ sanfɛ mɔgɔ fila ka kuma tɛ ne da o jamana in de kuma bɛ ne da n'a y'i diya i sigi ka kuma ne mɔgɔ foyi t'a la ɲɛ bɛ cɛ kuntan dɔ la kɔsa in na k'i jɔ ne ma ko ko a fɔra ko armée ye mɔgɔ min faga ko mɔgɔ 35 ko dugumɔgɔ wɛrɛ ko mɔgɔ 47 ko ne ko mɔgɔ 100 don ta bɔ e ye côté kelen e ye côté dɔ in yan mɔgɔ min sara e ɲɛna duguba kɔnɔ e y'o de an ye mun faga kungo kɔnɔ e b'o dɔn e b'o dɔn i tɛ armée yɛrɛ ye nin ko la ne de y'a fɔ n y'a jɛ t'a lajɛ hali semaine in na ne bɛ taa Muruja ne tɛ mɔgɔ sigilen dɛ ne sigilen tɛ a b'o dɔn Mali fan si tɛ yen k'a tun bɛ zone d'insécurité kɔnɔ ko armée ma taa ne yɔrɔ min na ka taa n ɲɛ da tiɲɛ kan ne tɛ kuma n sigi na studio kɔnɔ dɛ Mali ne bɛ min fɔ bi cɛ tɛ Bamakɔ yan mun bɛ se ka ne sɔsɔ a la parce que ne taara terrain kan de ne tɛ n sigi n bɛ kuma dɛ ne ka kuma bɛ bonya hakili ma parce que ne taara yɔrɔ min na i fa ma se i ba ma se i yɛrɛ ma se walayi bilayi i ma se ne taara yɔrɔ min na i ma se ni ne kumara i bɛ ne lamɛn don min na tiɲɛ le temps i b'a bila i kunna le temps c'est le meilleur juge ala bɛ tiɲɛ bange n'i ye nkalon tigɛ don min na ala bɛ tiɲɛ bange ne bɛ fɛn fɛn f'i ɲɛna a bɛ bonya hakili ma mais dɔw t'u ta i bɛ taa tiɲɛ ta i b'a lajɛ ne bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛ bonya hakili ma armée ye min kɛ Muruja a tɛ se ka lakali RFI na ka RFI yɛrɛ ye mun fɔ ko armée ye victoire kɛ ko mais ko avec des exactions mais n'i ma terroriste n'i ma question ka terroriste kɛ i b'a kɛ jɔn kan donc voilà des gens a tɛ kuma o texte la o e k'i b'i jɔ k'i b'i ka armée la gosi bi k'i bɛ fɛnw kɛ i bolo k'a fɔ ko i fa ka kɛlɛ bɔ i b'i ba ka kɛlɛ la parce que i fa ye gɛlɛya sɔrɔ transition kɔnɔ i ba ye gɛlɛya o y'i n'i fa cɛ de sinon i fa ka baarakɛɲɔgɔn baden b'a ka baara la bi mɔgɔ ma s'olu ma i fa minisiri kɔrɔ ɲɔgɔn baden b'a ka ministère la fanga mɔgɔ ko la n'a ko a bɛ balo mɔgɔw la fantandenw na k'o sara ban ye k'o tɛ ban o bɛ ban wa o bɛ fɔ aw ye bi o bɛ fɔ aw ye sini o bɛ fɔ aw ye bi o bɛ fɔ aw ye sini donc c'est pour vous dire que une fois de plus k'a f'i ɲɛna maa minnu tɔgɔ bɛ nin gouvernement na c'est des gens qui ont peu de moralité probité morale tɛ u la tubabu yɛrɛ tigɛlen don ninnu na tubabu b'u utiliser de wa bi tubabu mago bɛ Asimi ka tɛmɛ ninnu kan wa maa si tɛ maa ka lamɔ ye ne de bɔra k'a f'i ɲɛna n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen